Balimaw an yakuma très urgent. Balimaw an bɔra ka information teliman dɔ sɔrɔ ko Mali ko école ba fila ani 314 ko de fermera Mali kɔnɔ. Mali école karamɔgɔ baden de fana taara fɛn chômage la Maliens ko à cause de l'insécurité. Mɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na kita dugu misɛnni caman bɛ dugu 57 o de bɛ ka impôt sara bi Bina Jara ka mɔgɔw ye bi. Mɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na tuguni u ka renfort u bɔnnen bɛ Kayi mara la bi a ka bɔ hakili ma. Sikaso mara kɛrɛfɛ tɛ n bɛna tila k'a bɛɛ kalan. Ni ye urgent de ye ni ko dɔ ma kɛ rapidement wallahi Mali bɛna kɛ Somali ɲɔgɔnna si ye. N bɛna fɛn kalan n bɛ ka kuma aw fɛ bi samedi 31 janvier 2026. Aw n'an ka janga ni kuma lamɛn. École fermée au Mali. Au Mali, environ 2314 écoles fermées. Cette situation prive 694 200 enfants de leur droit à l'éducation. École den ba kɛmɛ wɔɔrɔ ani bi kɔnɔntɔn ani naani ani kɛmɛ fila ko de ka école ko donna ngalama la Mali kɔnɔ. C'est-à-dire que école den ba kɛmɛ wɔɔrɔ ani ba bi naani ani naani ani kɛmɛ fila ko de ka kalan tiɲɛna Mali kɔnɔ à cause de l'insécurité. Menale de leurs droits et affecte 13 884 enseignants. École maître batani saba ani kɛmɛ seegin ani bi seegin ani naani ko de ka baara tiɲɛna Mali kɔnɔ o tɛ se ka kalan écoledenw kalan parce que insécurité bɛ Mali kɔnɔ. Est-ce que Maliens ye chiffre in faamuya? Écoleden ba kɛmɛ wɔɔrɔ ani ba bi kɔnɔntɔn ani naani ni kɛmɛ fila o de tɛ se ka o de ka école donna ngalama la Mali kɔnɔ. Dongo don dɔ de bɛ fara kan. Asimi bɛ na fanga la wagati min na école mun kun fermé la a kun tɛ nin bɔ dɛ. Ni ma fili école kɛmɛ seegin de kun fermé le don. Asimi Goïta de nalen école fermé taara fo ba fila ni kɔ la ka IBK to yen école mun kun fermé bɛ a kun tɛ hali ba kelen bɔ ni ma fili. Yap. Assimi de Nale a Tchougouara Katafé. Mais dans les Matlaharibi, le bulletin indique que les localités les plus affectées sont Bandiakara, Kidal, Taoudeni, Douanza, Menaka et Aereva, Sikasso et Kouchala et Kai. Enregistrés respectivement entre 31 et 24, voilà, entre 31 et 24 écoles fermées. L'insécurité principale cause. La menace des groupes armés demeure la principale cause de la fermeture des écoles, représentant 74% des cas récents. 74% des cas récents recensés selon le document l'insuffisance d'enseignants ainsi que l'absence des élèves et au déplacement des populations sont également évoqués. Cependant, dans les régions Ségou, Bandiakara, Tombouctou, la note relève des conséquences importantes sur la scolarisation des enfants et la disposition des personnels enseignants. Des améliorations ont été enregistrées à Gao un peu, Nara. Par contre, le bulletin fait état d'une baisse par rapport, voilà, comment on appelle là, et d'une baisse. Maintenant, les documents précisent que c'est réouverture davantage d'une mise à jour des données que d'un réel retour à la normale, notamment dans la région de Ségou. Malien Obela Djele Kuma Messa. Voilà. Obela Djele Amessa. Mogonefi ba. Et puis, n'y a droit de boire là de. Awa Kalamangere Gina Koro Kalam. 2024. 2320 écoles. 2320 écoles de Koumé, 2024. On a donné Bora là. On a donné Bora. 2025, je m'excuse, 24-25. On a donné Bora là.
bon insécurité an ka denmisɛnninw den ka siniɲɛsigi ye jumɛn ye o ye école ko di bon école de bɛ ka tiɲɛ écoliso caman de fermera Mali kɔnɔ bi écoliso baden de fermera Mali kɔnɔ bi an y'a mɛn ko général Sadou Camara nana ni ko drone Akishi ko fila o bɛ na mun ye o tɛ se ka foyi ɲɛ avion tɛ se ka ni kɛlɛ ban il faut les troupes au sol faut sɔrɔdasiw ka morali ka ɲɛ ni sɔrɔdasi ka morali ma ɲɛ a tɛ se ka kɛlɛ kɛ il faut que morali ɲɛnama de ka kɛ sɔrɔdasi la an b'o yɔrɔ de fɔ k'o gɛlɛya ni sɔrɔdasi ka morali ma ɲɛ a tɛ se ka kɛlɛ kɛ bon nin bɛɛ de b'an kan bi mun de nin se an ma n'an m'an kɔlɔsi an bɛ kɛ suda ɲɔgɔn na an ɲɛ bɛ mun la bi an ɲɛ bɛ an yɛrɛ denw an faw an yɛrɛ denw je m'excuse an yɛrɛ baw an kɔrɔmusow an denmusow n'olu bɛ voyager bi f'u ka hijabu de don ni jamana tun y'a décider ne b'a faamuya mais marifatigi minnu bɛ kungo kɔnɔ olu de bɛ ka an balimamusow bila ka hijabu don bi Mali kɛra i b'a fɔ ko république islamique nin ye maloya ye dɛ nin ye maloya ba de bon mun y'an se yan da n'an m'an kɔlɔsi Mali bɛ kɛ i n'a fɔ sura ɲɔgɔnna si caman bolo ko nin ye théâtre bɔ de ou bien comédie don non o tɛ an bɛ ka kuma an b'a conséquence don nous on connaît la conséquence ni Mali ala ka dongoro dugu jɛ Bineta ka mɔgɔ bɛ Mali dugu dɔ minɛ ala ka dongoro dugu jɛ Bineta ka mɔgɔ bɛ fanga sɔrɔ o maɲi an ma o maɲi Mali yɛrɛ ma mun de bɛ ka na n'o ye parce que an yɛrɛ tɛ ka bɛn wallahi n'an kun bɛnnen don ala ye fɛn dɔ yira maliyɛnw na maliyɛnw ma yɔrɔ kelen faamuya 2022 2021 2022 2023 an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ala ye barika don Asimi Goïta la k'a sankɔrɔta diɲɛ bɛɛ bɛ kule ni Asimi tɔgɔ ye mais depuis an fara la sɔrɔdasiw yɛrɛ y'a dab'a kama k'an fara pour que u n'u sunkuruw ka fɛrɛ bon ala filɛ ka u kɛ fadenw na senna samara de bi u y'a préféré u yɛrɛ nege u y'o préféré ka tɛmɛ jamana kan bi c'est pour cela u barika banna u tɛ se ka puutɛrɛ kɛ Mali ko la ne d'a fɔ an na ɲala cɛ ni kɔrɔnɛ cɛ ninnu tɛ se wallahi billahi a y'a sɛbɛn ka da mais vidéo fɛn fɛn fɔ a y'a bɛɛ sɛbɛn ka da m'a fara n ko ni attaque kɛra n'i b'a ye u bɛ boli ka taa fɔ ko armement kura dɔ nana kunu sini attaque kɛra kunu an y'a mɛn ko armement kura nana toujours tugu bari ko n'an bɛ taa an bɛ se billahi nin tɛ Mali libéré cogo ye a bɛ tila ka kuma nin bɛɛ kɔfɛ ne tɛna kuma wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan ne bɛ dugawu de kɛ nin kɛ n ka jamana ye ala ka président ɲuman d'a ma mun bɛ maliyɛnw kala mun bɛ maliyɛnw kanu don ɲɔgɔn na président jugu b'an kunna maliden bɛɛ fara dɔw bɛ yen bi u ɲɛ tɛ se ka da ɲɔgɔn kan balimayaw tiɲɛna furuw sara sinjiw farala ne ma kuma bila dɔrɔn bɛ kasi nusu bɛ ka tiɲɛ maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ Senwave application télécharger photo filɛ nin n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money na sur place wagati o wagati aw jaabi wari ci dɔrɔmɛ 1 aw t'a sara o de kun da kan bɛn